waati na me bela dele fo ga bela dele wala ni mano fefe sogole no bebe media la bada bada fili ani fili kotige bale wo bela dele tay bebe media s'appelle tout simplement le Balbi Bogo Media. Balbi Bogo Media media mino abi artiste dogono abuta ko labo kenema ko sangoro tan ko sebe artiste min toko ma polo ami artiste an sego na dongola ka sega demeno artiste ma togo mino be sega yele san fe togo mino o sedatige konnala amita do ango PDG bafe le PDG de l'entreprise Espace Balbi ame bada bada fele sagada ma fa sigero anga sponsor officiel Balbi Electronica Espace Balbi nego Espace Balbi ibita bolo fara chama sora konnala ale bolo fara ti dowre electronique bunango ga imago be electronique minon sugula boli biri biri igi sefa egata se Espace Balbi konnala eba sore boyan ani karama konnala ani songoda matemaja o fana temene ko fega boy Balbi Couture ale de kelo no gane abi tusi kala ko nyumana imbago be tisi modelo modella boli biri biri igi sefa ga Espace Balbi mo segere iba sore boyan ani karama konnala ni songoda matemaja niaga jemuga mani sigi ga émission yankadi jemuga abe sigi mardi au mardi kadam na 15h pile la fokata 16h pile en temps GMT abe sigi ma flafe awdenge no bali make netogo Sheikh Umar Taburi bella jeli wole Sheikh bi do mo wole nyamana ko lagari o temene ko fe ani odde muso ana bali muso amina takansi bitay antuna blada gridala do menga na shimacha me ani belebele do nyongo sore bitugni amena do baro konnala anamena masala ko sebe me ame belebele to surprise la nete belebele fare belebele ma yare to ko fo invité salam alaikum wa alaikum salam wa barakatuh bashitila bashfuitina wala mbe alata ibaga baba ibe sega nyamba ki to ko ni jamu fon flel baga na la jabaga bela jeni bon ne tɔgɔ Musa Jara Alliance Balazes Bamananke Alliance Balazes Bamananke oui Balazes ebe para jumenge bon be dongli dage dongli la ko fe me fem sen wero fanake dongli da ko fe be fem sen wero jumenge bon business u bala mobili glan fana bala quoi mobili peinture fana ke business que fait mobili glan bala mobili peinture bala o jenen ko jugu Balazes Bamananke bala oui komi ami émission yankadi keneka ama befoya a baby care a baby mea la jene mui agacha ala fe a bela delebe sabati inshallah mati maga sababu bonfando sababu be yoro mogota bonfando ala be sega de ma wati be erbe sangani be konda la fene balage wote meno ko fega boy bala zesi yere nana tugudi bon comme tɔgɔ ye Musa ye ka kɔrɔ mɔgɔ bɛ wele bala bon Nigeria balontanna dɔ bɛ Moses quoi Moses ouais voilà donc mɔgɔ bɛ bala fɔ ma dɔw fana b'a fɔ Mose dɔw b'a fɔ Moses bon n fancin dɔ bɛ yen nɔ b'a fɔ nin yɔrɔ in na a tɔgɔ Wɔrigɛ Jara n ka foli belebeleba b'a ye ale de zɛsi bɔ mola ko fara bala kan quoi Moses o yɛlɛmana ka kɛ Balazes Moses o yɛlɛmana ka kɛ Balazes bon Wɔrigɛ y'a kɛ a diyara ne yɛrɛ toro ayiwa kisɛdilaw aba min tun bɛ ka ɲininkali kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Balazes Bamananke zɛsi yɛrɛ nana cogo min na a y'a da don a la a y'a walawala dɔɔni pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la o ta bannen dɛ Bala ko ale bɛ chant kɛ musique mandengi o de Bala ka genre kosɛbɛ cɛ a y'a bila commentaire la ko ne bɛ ŋana kɔrɔbɔ kɛ Bala ŋana kɔrɔbɔ ka di ne ye dɛ bon an ye bamananw de ye o an kɔni kɔrɔbɔli dɔrɔn de ka di an kɔrɔbɔ dɔrɔn n'i y'an kɔrɔbɔ an b'a yir'i la an fana ye mun ye wa i Jara
parce que kangi wole burange parce que jaralakaw ala ta ko fe olu burana kawe da ya buya kan sama nga boya kanga se jaralaga bela jelema ko sebe mento ni yorena meta do ko bala kura meta bada bada fule tagadi ko bala ka kura jaralaga bela jelema koni shuni yorena bala jes bala ngana korobal kadne ne belal bugari ne te sira korowalin no ne belal bugadini musa ni bala sabali bana kurubali nongo furugoro kaju nongo furugoro kaju ko sebe ale de bala kuma bay wallahi bala sisan artiste yere domaine konnala e dona ar kono chogodi bon ne dona gono be se ka fo dagan ba la quoi dagan dagan ba la parce que depuis à ma damene mbe dongli benton tagamana mi dongli da yoro be wa ya soro ma sombo ma do sijo la ma dongli da ko kuma fo mo yana ngana bo wakata ko men ngulu mun ta do era ko mina dongli da les jours à venir et dans ce cas voilà bon akanu nana mine klegele norom balaga yere ya gono akanu nane mine klegele balaga yere ya gono yere balaga yere ya gono wa akana wala bala ne ambe foro de ni do ti kono ko ni bala ama be foro de kenega ya parce que émission yankadi yangon kadi yankadi yoro mina ko ni abe foyeni o fana la ke chugo bala o temene ko fega buyi e dona misiki konnana tugumina e ko ki yere ya gono donc ame temene ni ngale alibi bala ni ngal kadne ne be harama de ni ngal ko chugo yere de ni ma mo ni ngai ta sugu ya do bala yesra dia yesra da ngi ni nga ni nga doro bala sisan o jara ko chugo ga dama teme e misiki e jonne kanu kasoro ga dum misiki konnala parce que e ko kiyayi e barla ki yere ya gono e misiki jumade lame e artiste koroba jumade lame ni o ka jar kanu mandagi konnala ka dum misiki kono bon ni mo kan kosobe yere ka soro ma do agono e Prince Jallo senu gade senu gade ni yoro ina me bada fole taka du Prince Jallo ma yan fo senu kane ndongo kuma ni yoro ina dan déjà na le nyongo yere an kuma na ayo kuma chama ke ka teme kwa mais ali mogo sigilente voyage ga cha mogo ti jigi mogo la ko ga cha wa wallahi bala o temene ko fega boy e Prince Jallo ko sonju mene kanu ka soro ga do musique konnala on aga sombe ko ni kanu Prince Jallo yere de kadi ya dongle da to de kadi o de gamay gara musique manek gala oui bon Prince Jallo kam ti dongle doro yere ale yere jeli yere de kadni ayele yere de kadni ayele yere de kadi bala ni na ye doro musique kanu mene ga do be faranga kanu ga ngata fe Allahu akbar donc Prince alnete ma sigile togo ni nyabe ni video temetola bololo sans fait balage flani ambulé baby media sans fait bal bibugo media sans fait ikanga demedo balage ke ma ko sebe ka gari la ko sebe Prince gi dongle da togo te ala yere de e jeli jab balage si donc amete menanga ngali bala mandeng yere misiki charge mandeng na fala mandeng yere mandeng te yini yoro jam mandeng te arabu ye afo tarapu nte dirli te so comme il anti mandeng awria voilà ne raga famela mandeng koni dongli wa mami mega mandagi koronyini ay balalla mega ne aga bla commentaire koro aga video emi aga partager aga like alibi bala le mot mandeng même mandeng me fait ki dado ala ga wala doni parce que ne be musique jar chamando drill be drill tarapu be e jarabi musique be ana ngona chama bon ne be solu belaw mais
Mandeng ne ka di ne quoi parce que ne y'a faamuya ni ne ye mandeng da n tɛna bɔ n yɛrɛya la quoi. man ne mandeng da ite na biere. N tɛna bɔ n yɛrɛya la. N bɛ to yɛrɛya la quoi. Donc yawo ya yɛrɛ yari ɲɔgɔn tɛ. Voilà. Maliya ka di e ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Mɔgɔ ka k'i yɛrɛ ye quoi o de ɲɔgɔnna tɛ. O ye tiɲɛ ye. Awɔ. Bala sisan. E ye misiki da daminɛ ani sisan cɛ a bɛ sɔn joli ɲɔgɔnna bɔ. Bon a daminɛna 2023. 2023. Awɔ. I ye misiki daminɛ 2023. 2023. 23 kɔnɔna la i ye sɔn joli bɔ. Sɔn 2. Sɔn 2. Awɔ. O kɔrɔ de ko talent tɛ yen dɛ, talent bɛ inspiration bɛ yen nɔ, kow ka ca quoi. Kow ka ca parce que Bala ko k'ale tɛ baara kelen kɛ misiki ka d'a ye kojugu ka dama tɛmɛ mais a bɛ business kɛ a boloda la. Voilà. Ok Bala problème t'a la n y'a faamu. 23 kɔnɔna la e ye sɔn 2 min bɔ. Sɔn morceau fɔlɔ i hakili b'o la. Bon hakili b'a la. Donc ni hakili b'a la i bɛ se k'i kan fili an kanubaga n'a lamɛnbaga n'a filɛlibaga bɛɛ lajɛlen. Problème foyi t'a la. Ok Bala sira b'i bolo. N ka sɔn fɔlɔ yɛrɛ. Cɛmisɛnnin kelen ani bogotigi kelen aw ye gɛrɛ ka na joona a ye fasi bɔ jama la bidenw caman de an mago tun tɛ sa. Tu vois non. Donc o ye sɔn morceau fɔlɔ ye. Voilà. Bala 23. I ye sɔn morceau fɔlɔ fɔ cɛmisɛnnin kelen bogotigi kelen. Awɔ. Hakilina jumɛn y'i bila ka cɛmisɛnnin kelen ni bogotigi kelen in da. Bon ne ye mɔgɔw lajɛ dɔrɔn cɛmisɛnninw ni bogotigininw lajɛ dɔrɔn komi on dirait nin wagati laban na bɛɛ b'i yɛrɛ bolo quoi. Bala sisan kɔni kuma in kɔnɔna la e ko k'e ye cɛmisɛnnin ni bogotigi la ye ça veut dire que i ye cɛmisɛnnin ni bogotigi la ye e hakili sera ka na miiri ka a kɛ semaine ta dɔrɔn bigi ta dɔrɔn k'a kɛ semaine siɲɛ kelen ka sɔn kɛ. Voilà parce que an bi denw filɛ nin ye e yɛrɛ bɛ caman kalama ko ninnu na komi an bɛɛ tiɲɛna donc u ka gɛrɛ dɔrɔn n'a ma ɲɛ an tiɲɛna quoi an ka taa fɛ. Ok Bala. Bamanan laada kɔnɔna la. I yawo ya yɛrɛ yɛrɛ ɲɔgɔn tɛ yen. O ye tiɲɛ. I yɛrɛ ka kuma kɔnɔna don. Est-ce que e delila ka sɔn dɔ bɔ bamanankan gɛrɛgɛrɛ kan bamanan laada kɔnɔna sɔn e delila ka bɔ wa parce que a tɛ da bɛɛ la ko Balaise bamanankɛ in nana da e la cogo min na est-ce que e delila ka sɔn yɛrɛ dɔ de bɔ bamananya kan n'i ye bamanankɛ ta ka da i yɛrɛ la wa walima ni somɔgɔ jumɛn ye bamanankɛ ta ka da i la. Bon ne ye bamananden yɛrɛ de o. E bamananden yɛrɛ de bamanan Sidi mɔden. Bamanan Sidi mɔden ça veut dire que. Bɛlɛdugu n'i ye Sidi tɔgɔ fɔ n'i ko Sidi Bilen diɲɛ bɛɛ b'a dɔn Bɛlɛdugu bɛɛ b'a dɔn. Bɛlɛdugu bɛɛ b'a dɔn. Awɔ. Sidi Bilen. N fa bamanan Burama dɔw b'a f'a ma jinɛ dɔw ko kɔmɔ a fɔlen don kosɛbɛ. Ko belebeleba ko n tɛgɛ fila bɛ dugu la k'a dan sɔgɔnin kɔ. Voilà ne ye bamanan yɛrɛ de ne fa ye bamanan ne ye bamanan ye quoi n ba a bɛɛ. Parce que du bɛɛ ye bamanan ye san o kuma b'o de yira ne la parce que ko ŋana ma k'a dan sɔgɔnin kɔ ko bamanankɛ ma ko n tɛgɛ fila bɛ dugu la hali bi a dan sɔgɔnin kɔ. Ko n'i y'a denkɛ in bolo yan mana ɲininkali min posé a denkɛ ko ni donna bamanankɛ gasi la n tɛgɛ fila bɛ dugu la hali bi k'a dan sɔgɔnin kɔ. Balibibugu Media hali bi a ye video aimé a y'a partage a y'a like a ye partage Ballon Tia ani Balaise bamanankɛ bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi ko in ka di kojugu. Bala. Oui. 2023 e ko k'e ye sɔn 2 bɔ. 24 ani 25 kɔnɔna la. An bɛ 25 na. Oui. E ye sɔn joli de bɔ kɔnɔna la sisan. Bon ne ye sɔn kelen de bɔ 25 kɔnɔ. Bon o kɔfɛ ma sɔn wɛrɛ bɔ 25 kɔnɔ fɔlɔ quoi. 24 don. 24 kɔnɔ n ye 2 bɔ. I ye 2 bɔ. Bala mais e ka sɔn morceau dɔ bɛ yen ko ŋanafɔli e y'a bɔ 2000 combien. Ŋanafɔli bɔra ale fana bɔra 2024 kɔnɔ don. 2024 kɔnɔ.
bala ameni bela jelena est-ce que manager be bula bon manager bi mbolo mais n'a fa ya fina to na ko ga cha quoi ko ga cha toro manager sirigi ba fole no ko so be sirigi jara ba manandi ka jara ale fene ba manandi ah oui ale ga ba manaya ma korobo fiu wala bala sisan ametani nyingali halibi yala ngatani nyingali ibaro femi kadne nganaw de kadne ne be feki kan fili ni ngana fali morso dabando ni tane ngana foli morso daman okay ina fa kalde jume fo ngana folo manager bon kane fa neni ori karayi kambaneni isayi jugu mumine la oye bana de besira fem nye oyi alai akene la nega akila afone majonga afima yane farafina ambe golofima wa ambe mogofima dabolote mogoshila ali biangolote mogoshila anga nyonchi go dugumene shima ngana ga kuma mancha ai bariga kuma mancha fem duwa kuma mancha chambe ya otogo yimbulu musumunta otogo yimbulu ha bala na jolo korote timbulu membalaga korote tigugodo ngeri timbulu membalaga ngeri tigugodo jafere timbulu membalaga jafere tigugodo bala c'est très bien merci ouais bala halibi cha mabane ngana fole na sa okma bala ye kungere tigia mafam kungere bi bula ay kungere me munga kungere la bamana ere ka bamana bege no kungere te bala jafere mi bula jafere num beni desere beta jafere neta ne desere beta jafere ta aw kam bene bulu ga boni kungere ga boni jafere ga korota kono kote bala ne mago be foy ne la ida do ala doni toro bala sera bi bulu o ne bari ngana bari ga bombulu ni jena tege fembe ngana ni ay kera ngana ga korota ta ga jafere ta ga kungere ta iba so ni la de ni ba kumba ni la de bi fitini li yore na bala ma foy fo ni tante wallahi bala ma foy fo ni tante dengeni imala ke togo idisi goshini bay ni disi goshini bay agacha ala febe do jogo ko fenfe la jugu dogo ni kenengata abeme maluyi ama angam sokoroba nyuma befu fenfe kiranga jenatike bo sababi bada fule ni fuli ko tige bale ubela jelete fenfe video yi fenfe bakadai fenfe gam sokoroba nyuma kadai ni video yi na blala bololo sanfe ay video aimé aka partager bala zesere mamie pour que mawga donti bala sigoro benoni bon sigoro beneno Bamako a été beaucoup 700 logements. Bamako a été beaucoup 700 logements. Oui. Ni ma fili ni ma nyana moro kadi kerefa. Voilà. Donc ne sera moro kadi yoro la doro ni koko balazes beba don. Ay moro kadi yoro tere. Commune sisi be. Et dans son quoi. Bisa ya ba fo ko nkomandi o so a été ndore sinon tese donc li dala. Iman donc li daga ne me. Comment donc li daga ne me. Iman donc li daga ne me o so ma donc li la me. Allahu akbar. Oui. Commune sisi o ente fe ka kuma ga damate me sinon. Bisa ga fo chama me 100 fait 600. Ni ne no shigi. Ni wu yera yin nga olu takara munde. Voilà. Problème ta la village ça albi amete meni ngali parce que ngali kachane bolu ko jugo gada matena. Voilà amete meni choix des artistes. Artistes ko choix. Oui. Voilà. Oui. Ibe won ne gasbi ibe don nefa. Bon, vraiment ne flash te na artiste. O flash te artiste. Bala Milmo ni serege jabate ebe don nefe. Milmo ensa. Ah même nga donc les familles amo de nego de feo. Bala
Oui. Seruche ani du mams ebe don ne fe. Bon, le flash fana tɛ ne ka choix. N tɛ se k'a dɔ ta k'a dɔ to yen quoi. N tɛ se ka Seydou ta k'a du Mams to yen, n tɛ se ka du Mams fana ta ka Seydou to yen parce que Bala Lildu ani Korola Diva ebe don ne ta. bon, n bɛ Lil ta o t'a ka dɔnkili diya n ye dɛ. A yelen de ko ka di n ye sinon n t'a ka dɔnkili lamɛn. Voilà. Cɛ Bala i bɛ ka kuma bi dɛ. Ayi, n tɛ Lil ka dɔnkili lamɛn o. A yelen kɔni ko ka di n ye. Bala Ben Barek ani Prince Jallo ebe don ne ta. Iya, Mali dɔnkilidala bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka Prince Jallo jɔ a kelen. N'a kelen dɔrɔn de ta u bɛɛ. Ngana Ali bɛ da sɔgɔ. Awɔ, a kelen u bɛɛ, n b'a kelen dɔrɔn de ta. Bala Oui. an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali hali bi. An bɛ tɛmɛ ni jeu wɛrɛ min don. Bala a tɛ fɔ ko oui a tɛ fɔ ko non. Subaga dɔn. Bala ne ma f'i ye ko ngana kɔrɔba ka di yan. Ngana de sigilen filɛ i ɲɛfɛ ta o. Na tɛna di. Bala i pɛrɛnnen don wa? Ɲɛ b'i la. I pɛrɛnnen don? Ouais, an avance. Bala. Oui. 1-0. Ne y'a fɛn ɲɛna k'a tɛ fɔ oui a tɛ fɔ non. I bɔra ni ye kɔfɛ sira fɛ o, mais i m'a fɔ k'i bɛna n tɔgɔ fɔ. E ko ɲininkali de. Ayi mais e ma fɔ e pɛrɛnnen don ka ban. E ko ɲininkali mais e m'a fɔ k'e bɛna ne tɔgɔ fɔ. Donc an ka taa e pɛrɛnnen don Ali ba? N pɛrɛnnen don. Jiri jara jiriba jara sango jara wita dodo. Jara cɛman bɛ koloba kari musoman bɛ sɛmɛba susu. N ma fili fiyewu. Musa ne ka sɛgɛsɛgɛliw la bɔlɔlɔ sanfɛ a yira ne la k'a fɔ k'e bɛ sɔnni kɛ kojugu ka dama tɛmɛ kungere b'i bolo jafɛrɛ b'i bolo k'i ɲɔgɔnna bolitigiba tɛ yen a tɛ bugu militi bɛɛ tiɲɛ don wa? Non, ne tɛ nin jaabi parce que ne nana nin jaabi n'a fɔ ko 2-0. Musa e ka segin ka kuma in ka taa. I yɛrɛ ko ni ko oui n cira ni ko non n cira donc i yɛrɛ de b'i yɛrɛ jaabi sɔn. Bala. Oui. 3-0. Musa i pɛrɛnnen don Ali ya? N pɛrɛnnen don n tɛ nin jaabi bilen o. Ni sɛgɛnna yɔrɔ min na sa an bɛ avancer. Ne ni mɔgɔ tɛ jeu la k'i bɛ ne ci ka dama tɛmɛ o. I pɛrɛnna? Ne 3-0 fɔlɔ dɛ. Bala ne ka sɛgɛsɛgɛliw la hali bi bɔlɔlɔ sanfɛ a yira ne la k'i bɛ mobili business kɛ i bɛ taa mɔgɔw ka mobili jɔlen sɔrɔ k'a pinɛden 4 a n'a motɛri bɛɛ jigin tiɲɛ don wa? Bala mais n bɛ ka question poser k'o jaabi. Ni jaabi i bɛna fɔ ko ka taa 0 sa. E yɛrɛ ka nin jaabi an ka tɛmɛ. Bala a bɛ komi business kɛla bɛɛ ka ca minute la kojugu ko mais ko baara wɛrɛ tɛ la ka taa mɔgɔw ka mobili kɛ pièce détachée. I yɛrɛ jaabi dɔrɔn an ka tɛmɛ. Mɔgɔw bɛ ka video lajɛ u b'a bila commentaire kɔnɔ ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ. E k'i yɛrɛ jaabi ba ye. Komi ne ka réponse bɛɛ de erreur ye donc ni ne ko oui ne ci la ni ne ko non ne fana ci la donc. Bala ne cilen tuguni. Mais cogo di? Mais a tɛ fɔ ko oui a tɛ fɔ ko non e ko oui e ko ne ko oui ne cira ne ko non ne cira. Mais ne m'a fɔ. A dun bɛ jeu in de kɔnɔ. Ne kuma na de ne m'a fɔ. Nin ko in filɛ nin kan don kuma la ne m'a fɔ. Ne kuma na de ne m'a fɔ. Bala hali bi an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye ni ye jeu partie bannen. N tulo b'i la. Bala an bɛ tɛmɛ ni jeu wɛrɛ. Ouais. Bala i furulen don wa? Ayi ma furu fɔlɔ. Maminɛ b'i bolo wa? Maminɛ tɛ n bolo.
Bala maminati bolo. Maminati bolo follow. Bala ni dunga sege ya yiraga fo. Musolaga do baga kare kono. Ama kare kono eba nga yoro don. Bala ane we sege liga kujungune kana to ngita itaga makana to ngam musolaga wele telefon na sai game. Ni woro bi bula wele aleti o mogote. Bala ni a wele we malo rezo sa fere. Komini sisi be na musomanu fu soro komini sisi kono ga ba fo ko nene bala de be tiwa olu aten kwa. Bala kuma yemi sira musonya. Ntesira ngofo ne tesira muso ere kasira muso ya togodi muso de be sira ne. Bala kuma kokote ganala. Na kokote ganala na ere kokoe. Muso be sira nya munasa. Parce que ye dafere tigi walma ye politique be sira nya. Na o tere parce que ne be muso don toro. Ebe muso don toro. Ah oui. Bon bala ni na doro muso don de la kana masafara filenya. Muso suma na masafara wa. Muso ma woro fara filine. Mate na masafara ma. Bala zes. Muso gari mo yo me ego mamine uswa epifana ko wanga atin kwa. Ati anga kare kono. Bala si ma jalanda ma fo Bamako yere. Bamako be muso ti. Muso ati. Donc ni mogo nyabe bala la ni jigi danono bala ke kan. Bele duguna na mini be. Ni akila ko bala mini furu bala tini furu. Yabe ikata ma wore fe. Kana bele dugu fo sa. Ni ye bele dugu fo dore ba na ma ne ko Bamako de na ma fo bele dugu. Bamako ni bele dugu bete kele ya. Ai bele dugu da katiri. Apa katite Bamako fe ya? Katite Bamako fe, kati Bamako yo bele dugu. Acha. Ah oui. Balas. Si ça mouye kati, mais Bamako mais bele dugu. Afoni? Ere makuma ba, ego Bamako, ego kati, ego bele dugu. Toko wire ubonyo wana kabi do. Toko ubonyo wana kabawa. Bamanke. Nigo Seydou Musa Siriki. Si vous avez fait Bamako Mogogelea. Voilà, Seydou Musa Siriki. Ok, bala. Oui. C'est ça. J'ai qu'à dire que tu veux. Ma classe, j'ai la folore. Ego go bele dugu kono bele dugu dobi. Ah? Dobi, ego parce que yema go sare wa. Na video ya bina parce que ko be sena donc atimere woro ko Bamako la lamini kana ne la mali bela jele la lamini bela dugu la lamini kene ne la balajesko mamine tale bolo ale nyati mala avena mami furu ne nyabe mo la bela dugu sa ne ba kane ga tam perdi de ta iga chife abe wala ay dalen do ala abese samete men ko ne parti datu ay diska datu guta ibina magosa na ye doro c'est pas bon c'est ga fo ga me ale de be ta fana woro wana mabo bam voilà aywa ne ba me aketo ni ne fere balago ko ni masigi ga fo ka ben ko blago no fokoro yana ga blago no fokoro ngangle ngakmanya refo na ye toko fene kuma yari muye se ga toko fina ne ba ke fola ke laba ki prepare ko soni ndoro folo ani lama ayede folo de don te laba ngo kalama folo che bele ada ale ra waro ne be do fara ko waro awara akelen tisiga ne ga ko yana bo ni jigi dale do balaka ko flana de farika ne ba ima ale dale do ne lo ni ma dala re bisiga nyini nga dale no na Jesa dale no la ya dale no na jesa ngara korobo kadne ne korobo doro korobo adale no la ate jafa eta jafa yo be to good keto fuere to la aish bala alni awele sansa ganyene nga awele kawele écoutez la partie test de fidélité mena la dana soroni bala fidèle walma ni bala te fidèle merci on y va bala ite nyama numéro 2 67 0D la partie test de fidélité amena bala muso wele gale bala toko
Aminata Jara, Miss Jara. Ah, ngana Aminata Jara, Miss Jara. Kone bamanani. Bamande bala. Ma Philippe. Ok. Voilà, c'est parti. Alaga goluko ka bontoro sara be leçon ta de la. Voilà, iko ka vai gol ko ka bonto ko. Ya ga goluko bo ale classe première du. Wallahi. Allahu Akbar. Bala comme tebere te dovere sabako. Ama sawala follow. Nama téléphone saola. Ame soro ka temendo wore. Voilà, korota ira ga ati ne abe me so leçon ta de la ko. Bala iya daga kumaro. Abi gum ne bala bam so bala de gunno ko sebe. Voilà, orero sino. Aminata ga goluko ka bontoro. Age gol ko ka bontoro. Wallahi, ale be sugo ka elari. Ah? Wallahi. Cheyana lega sugo bala la lefta sugo kayla. Bon, avenir avant tout quoi. L'avenir avant tout. Bala Voilà. est en fani yorina. Avenir avant tout parce que ne ko wɛrɛ bila avenir ɲɛ fɛn bɛɛ n'a ka ɲini a ɲɛsigi wagati dɔ n'a wagati tɛmɛna foyi tɛ se ka kɛ bilen quoi. Ok, ngama. Ouais, Bala, tulo b'i la. amena temeni je tuguni. Bala berenena. Ayi ne tɛ t'i bilen o. Bala. Eh? iPhone 17 walma Aminata. Ibi ka shwa go flala. Aminata kɛ iPhone 17 bɛ tiɲɛ o. iPhone 17 o ye mun de? Bala iPhone 17 walma Aminata shwa ge dona bala ngata. A ma se ka ne ɲininka n na o. Ne bɛ iPhone 17 ta ka Aminata to yen nɔ o kumana a wulila ne kɔ dɛ. Oye sɛbɛ. iPhone 17. iPhone 17. 15 bɔra o tagara 16 tagara 17 nana. Bala. Olu bɛɛ nana ka Aminata to yen nɔ. A tɛ bɔ yen. 18 bɛna sɔrɔ ka taa k'a to yen. Bala. A tɛ falen o ye n tulo b'i la. An ka taa Libi. Awɔ. Ni waa tan dir'e ma ka iPhone 17 da e bɛ jɔn ta? Waa tan iPhone 17 ya. N ka iPhone 17 fana ta ka t'o feere. O fana wari bɛ sɔn ka caya waa tan yɛrɛ. Ni waa tan ta ka iPhone 17 to yen cɛ. Bala. Oui. An ka taa ni ko ye Alibi. Tulo b'i la. Bala berennen na. N pɛrɛnnen don. N pɛrɛnnen don n tulo b'i la. Bala berennen na Alibi. Awɔ. Bala e dɔgɔmuso walima iPhone 17. N dɔgɔmuso kɛ iPhone 17 wa. iPhone 17 mana balimaya sɔrɔ yan. iPhone 17 ninnu bɛ na u bɛ taa de. Balimaya bɛ yen a tɛ bɔ yen. iPhone 17 ka n dɔgɔmuso to yen cogo di? Ne dɔgɔmuso ka di ne ye toro. Bala berennen na Alibi ya. N pɛrɛnnen don. Awɔ. Bala. Oui. I berennen don. Awɔ. Cɛ Bala cɛ i yɛrɛ i tɛ ka. Bala Jakarta kura walima iPhone 17. M'a faamu. Jakarta kura walima iPhone 17. iPhone 17 wari ka ca ni Jakarta kura ye ou bien? Ni 17 ta i bɛ t'o feere o wari ka ca Jakarta kura wari ye o. Ko ninnu ye jateminɛ de ye wa. Bala iPhone 17 walima wara geng. Wara geng
wara be no wara tita iPhone 17 beta ni wara ta ni wara fe na iPhone 17 ay tegere bari fo bala ko ay tegere bari fagu bala oui si ça on ngal là-bas oui une question ni là-bas bala derby wa walma iPhone 17 ma fam derby on ve bit wa walma iPhone 17 del bi ay kana mogo ne iPhone 17 comparer ça mogo adamade on téléphone te comparer de iPhone 17 est trop rare iPhone 17 bisaka mu nege ko pop setting no ne spare 10 no tse ko ge abe will appel ke spare 10 appel ke fembe quoi ayre 17 ke kulangala de 17 kulangala te ok bala merci beaucoup ame bala ngali kuma kuncha kuma meme bolo kala son flel ba kana la jaba bela jele ma comme émission sera à kucha malheureusement yani nga partie prestation dima prestation na bala bena sego na ndongo la maka ar konna la kuchu ko kada mateme musique mandeki yere fen jume on flel ba kana la jaba bela jele buye toujours bal bi bugu media bala angata bon follow me kumani e bogolo ko ne la wakati be quoi faut laisser belle de vous belle jelema belle de vous be kerengere la no somo kuna lamine quoi no somo kuna lamine voilà no somo kuna lamine kata fo tiangulu ko no somo ko ma tiangulu ko ma belle du ko ka belle jelema ko bala be mbula ko ngano ma ko da so ko e ngano be ne ko bala sabali bala kuno mali ne faro be no aleta tuka kala nemu quoi bala ese be sanga ne bla saraka don ne bela dugwa ne bela dugwa de gadi al suina an kla emission na sangata bala che ne fagata gata magoro siki ko barudi kama goro baru doro kala je femi me ne faro be bela dugwa no al nago suina ko eninde sisa aman sigile to aga ayere bela dugwa absega age ayo se ko ngana ma konta ka flabe dugula ka dan so ngani ko atoko ko mon fado amba fama ko ban ko baba ka dan so ngani ko ali baba tere ale benge to ale to ko dara benge la ale to benge to ko mbie jara don wo ta go dale fana la wa don amba fama ban to ko ma bamande ba to ko ma ban to ko ma ka dan so ko ale gelinde do ro be a chama do be go do fana be fana ko sagaba fana makada so aleta tu akala ne wacha wani ngo bena be fo ale woni no bamana ya nyongo so ngo bena be fo mo be wacha ngwa ushita tu akala ne mo kwa OK bala ko ka be bara fole sagadi bele du ko bele jeli ma bala on continue oui et puis fana bon ngon be bele ko re fo wakati be fole bele wala suma mo fana ngwa to ko fela nuna wa kenge na mo mo be deme di deseba to ma bon ni dona be ko konna na bi kibiga deseba to deme itna ba ma wo bilu parce que be ko klange be deseba to chama be bi no we dumine nga suina we daga meri dugu be jaga soro baga meri shinita soro chokola kwa Allahu akbar bala be wele dake kalase Mali autorité bela jilema kalase seko ani dongo tigila mago bela jilema mago fe be ne enyebe ne la plateau belebele ba sanfé balaka wele dakano fama bela jini ay déplacer akata se bela dugu gelaya ko be bela dugu ko jugo ngada matime wallahi gelaya ti do wore bela dugu sero mai we kele flana ti do wore bele dugu dala dumini ko barado ni chura fana dumbi shini ibida ke mere shini tabi na ke togodi abe masai bolo donc famo bele jelema ay awden aka konfle bele dugu la ay tabo bele dugu aka laje keren ne la ambiko Fatumata Batuli Nyanka belebelema kaka déplacer akata bele dugu ta walma na nyebe ne ga video la Fatumata Batuli Nyanka ne kamere ma iri koro nyamata ikiga chide blakata bele dugu ikata deme do bele dugu koma
Abidjan onye kojugo Abidjan malien de bela jele kojugo bala bo rote menen ko fe fana ndisaka kuma ga soro ma kuma mbaga kwa jengono ne be sujuru bi dan fe ne be sujuru bi mbari parce que mo ga fe mbere ibai e bai mun kene jengono ere saka fo ai mun kene jengono ni jembe feri jembe feri len wort saka ne baga kelin sarakwa Allahu akbar dono temena mo bananela ne bama banela dungela mun soro be bananela ne bama banela kile bali suina ne ma duminige ne bate duminige ma fama fene segana afolibe natina toro natina kulubali mbamso walai ko kulubali masachi ma kane show voilà ame fen na kwa demesonu ame fen na anyine ni beko anya shamba ore man ibanu ta tsaka foi balako kaba adresser malien jeune bela jenela surtout en bideu en bi jeunesse denkeni demusoni demseni mabakoro ni be fen ke imidi jigi ibala alere kera iga jenatige bo sababu wati be kuma be imana misigara zarati soro takla iniga musogoro banyuma nyongote amna mabariga mi doila atinu bila kumashi balaga kuma ko nala sambala yira kafo ale tenasiga nale madumini ga shukono ale babe daga meri ababe daga jorona ça veut dire que akadi abai kojugu bala mana ke fefe babe ajone kono ko amba musogoro banyuma makani shu natene ki kulibali fesigi yorola inishu ouais ba wote menen ko fe fana me ibaga la materi nyuma ma ban fola wala ne teri ne ma no na jengono fala Solomon Kulibali ko solo kulibali masachima kani che teri ala ani che balmala ani che kono fanyogala ani che shinji ala balai kane ke mo suku do eta kan falen anga mo yana ma ale jono al joro bari yira ngana ma kono ko masa sono makani che ayere voilà solo no kona ga to ko bide wala bi teri ala solo nesa fa te yere bala ni mago be la sa be sigi soro daga duru sira jumena mago be na be saka wele 60 64 69 23 60 64 69 23 ouais numéro soro fana be saka 95 09 31 non 95 non 90 15 09 31 90 09 15 31 90 15 09 31 voilà ni mago be balaze ça ni mago bala iwe siga soro ni nega duru sira fla sans fait voilà imana fin wele wakati bebe bala soro ndala mamba bamananke amena semeni partie prestation partie régie ngana folie Bibi na ko ti kunta ne chale no dire bout restriction na ya ti no te ya misigine o ke ya munu menu no ni se tu yo restriction na me worti tri 40 ka million ni chiruda ama ko ti so to ko tu de me al ni ko ke chiru ye ni starava pipi me ya ti no ka cacher de la mo de sele mo ka cacher de la misigine mo ka cacher de la mo be ka pentia to ma be ka pentia to e ko mo ple de la ya se ke al mo ti to be Pato vesira da ola ya timelde umbe balonyini na anyumando ya lade jombe na doni utani alade Pato vesira da ola ya timelde umbe balonyini na anyumando ya lade jombe na doni utani alade Jigi femba ye bi manifi uma jigi ya don anyumando ya lade jombe na doni utani alade Femme beba afonya na ke femme diva Ambe bila dirige mogodu machine ndoni alate hine don sa sabale don sa miri don don afogo dunia beba mogo ye dimin donela pataya ye dimin donela mogo mamone donela fantaya ye mone donela nega jame kunda matina Nega bugiri atina Kosabuga fantanya banai Kosabuga fatoya banai Kosabuga lojuru aya Ndebora alala
yatimɛdenw be balo ɲini na maɲuman dɔgɔ yala dɛ jɔn bena doni o ta ni ala tɛ fatɔ be siradaw la yatimɛdenw be balo ɲini na maɲuman dɔgɔ yala dɛ jɔn bena doni o ta ni ala tɛ jigi ye fɛnba ye bi manifɛnw ma jigiya dɔn maɲuman dɔgɔ yala dɛ jɔn bena doni o ta ni ala tɛ yatimɛdenw kasi kan ko jigi tɛ olu la ni ala tɛ wolofantɔ be kasi la ko dɛmɛbaga tɛ olu la ni ala tɛ wolofantɔ be kasi la ko jɔn b'a kɛ olu ye ni ala tɛ ala jɔn b'a kɛ olu ye ni ala tɛ ala jɔn b'a di olu ma ni ala tɛ. Morgan Music présente. Merci beaucoup pour l'invitation. Balake, merci beaucoup à Jaren Kojugo. Merci Initié hier à Minongobolo Bala. Keleno, akanye fana wa ndoni do we kalashi ani ibrasko akanye wa passe wa plateau nga dona na to lawa. Problème fouet à la bala. Problème fouet à la bala. Ni ala sonoma. Ibenga contacté demain. Ni mogo mi mogo banga negaturu sera la. Ibisiga wuleli ke 91 à 91 03 00. Je suis habillé tout simplement par Espace Balbi Couture. Espace Balbi Couture, allez de tissu kalako nyoma. Ka animateur pari ka ke animateur ka bla animateur ya place là. Espace Balbi fait na boyoni karama kondala iba soro songo da matemediala. Ame kambe bolota o kambe anyogona warema. Wassalam, ciao ciao, bye bye.